balma o awni nyantuma aw balom so madame Sissi Ramata Sissoko wana o batantira kabo Atlanta États-Unis bimbe Bamako mbe Faladje Souloula ko konana. Je me suis dit que c'est une bonne opportunité comme bien vendredi. Ça n'inga sebe malla bara di kanga ke fon kanga ke pratique. Donc en prière du vendredi spécial et bien quoi. Donc la première des choses notre prière du vendredi. Dieu, tu nous as donné le ciel avec toutes les pluies, la terre, toutes ses richesses, l'eau. Tu nous as donné des hommes et des femmes valides qui sont en bonne santé. Ala ye sankolo dama naji. Kadugukolo dama ana nafulo. Kaji dama anandi l'eau c'est la vie. Kadeun dama kachieni muso dama munu nga kena unina. Mais obela kongo bana minoro bana sengen bankan. Donc ala ambe mi nyini febi. Iye ji min dama ani dugukolo min dama. Ani mogo munu dama. Katla ka anga demsunu ke ute barala. Ala ka to ango ye an hakili la. Parce que ce n'est pas normal dans un pays qui ne produit pas à sa faim, qui ne mange pas à sa faim, qui n'a pas accès à l'eau potable, à l'éducation, alors qu'il y a toutes les conditions possibles. Ka Dominique, ka Dominique bo, ka se ka barake ku transformer ka ke femi me jaman nafa. Anga système éducatif, kala mimi ka nga demsonu kuna. Ukata tuwa bukan kala. Akala, ateka nga fen nyawye, parce que uteka nga fen ta mimi se ku nafa no doniya yi. Doniya jumen ka fusani doniya yi mimba to, ibse ka dugukolo yelema ka ki samoyi. Ibse ka fen turu aka fale, ikase ka dun ka balo, ka vi ka nye. Donc je crois que anga une prière, c'est une prière spéciale. Ala kato nafolo mi mangolo ango ya nyana ko anga reconnu ka fo on a une richesse. Ni ko corona ifleni JDB Colombe Mogobe mais quartier kono n'enfin tesugu kono. Alors que dugukolo bien fin be bien kaba. Ala kato ambeka ye ko ambeka ye anga famia. Ka fo ko dubini te bo Maroc ou bien Tunisie kana ou bien Algérie kana ou bien Douala kana en la Dumini. Ce n'est pas normal de voir la pomme de terre de la Tunisie ou du Maroc sur le marché de Bamako ou au Mali. Ce n'est pas normal de voir des dates. Katamoro ye dugu kono min bora dugu la pendant que dugu kono bia barate demsonu bolo. Donne me bi nyine ala fait bi cette prière spéciale akato anga relation ye quoi. Anga dugu kono ni sankolo relation ye. Ani mogo ka bara nu ka production ani indépendance. Awera nyimana ko indépendance économique. On ne peut pas avoir d'indépendance politique sans indépendance économique. Manger est une priorité. Donc, si vous faites, si vous Maliens à l'intérieur, à l'extérieur, nous avons investi dans la terre. Comme il y a fait Atlanta, il y a du Goukolo Takayula. Mais Atlanta, du Goukolo, ni Bamako, du Goukolo, il n'y a aucune différence entre les deux. Maintenant, Yirou Lageban. Yiri Benkaba. Il n'y a aucune différence. Yiri be yoro be. Mangoro flene. Namasa fin bébé. Mon atelier m'a produit parce qu'il n'y a pas une organisation de travail. Barate kan organisé. Normalement, on doit investir. Moi, mon veut kan ndako kan nous fle buka faire na ya. Neko ebe kan mon bossa citronnella. Ebe ni kan ni fere jo. Ne jolai. Ne jolai. Bi joli. Biworola ni 300 francs CFA. Maintenant, elle est en train de imenana avec 100 joli. Agacha. O jola be sai bolo sile kono. Mo bina san ko oh, imagine mina, si on pouvait investir, ils allaient bien organiser ce lieu et tout le quartier pouvait se procurer en n'importe quelle sorte de produit. Mo ko bisa ka produit sous be du yan konana. Donc franchement, les leaders de ce pays, qu'ils puissent voir la relation entre notre richesse et notre pauvreté. Que c'est pas normal d'avoir un pays aussi riche, une terre aussi riche, des puissants mena dongodo, clé bien dongodo,
kɛ fu de ye mɔgɔ man kan lasara ya donc o y'an ka prière du vendredi vraiment n bɛ dugawu kɛ ala ka juma wɛrɛ yira n na bonne prière à tout le monde merci beaucoup bye bye